Kad fanga kelen la belede le fulunu fo o sigorola ama fo bitimla awajem ga mali keneka ni sa s'exprime ya fo ka kuma di oma abo hakili na to fo gele mi fene ba ko abo wele ke ka hakili na to wele ni do ko fana mi da kumta kan ka juru sira la bra ba wele luke ko hakili na to di o da kun ka anga bi jem kan ta kuma talike mi ka odi anya yi ka fo ame wakati mi ko sisan to kerengere ni ala ambalma christian u chama be no ni ka pèlerinage na abe fama ku tamasenu o ketuku ani hakilina minana na kerengere ni ala katake kita na manyeka fo malika bu region kacha munela kita de choisir kerengere ni ala e histoire do reba ko fo wa muni bala amina kuma o bela jele ni kandi wala sa obsega family soro o kun konnana mami ba ambulo ko na la lebna tega masala no fe jom kanda kunka ali di Christophe Koulibaly ni président du comité national d'organisation et pèlerinage au Konnana ini nantuma nefa ambifo ani wili na wala limnuke am sega family soro inche ula ibsega fo flel ba ko ni kanu ba yi Christophe de Jean Folo yani amedu kuma Konnana ne Christophe Koulibaly ne bo badlabu paroisse la amba fo paroisse mais nous sigilé no nyamana donc me nyamana chrétien jakulula nga ni wakati na abisa tambo sisa mose mali mose yaro ntakamla barala asoro ntumbe école karamoyala lycée Ibrahima Lila ni retraitita gron Mali dina nyamago no ma fama évêque olienta ka bla kita tamasinu la ben jakulu kuna voilà ode Christophe Koulibaly ambifo wala e amba yi ka fo san e pèlerinage abitake ni o tamasenu abitake kitari muni nanani kita choire kerengere ni ala Mali région to quoi. Bon, mina na kita tali ka tamasenu ke kudo di ba kofe kita mo per folo mun bora to jamana na kana chrétien ko fo anya ulu jigina kitadi bole ko di kofe unana udigina kita odi kira kita tali ka tamasenu ke voilà kita tatuko de fleni yalma histoire kerengere ni ba ko fe ikele ngam ko ko fe histoire kerengere ni ba ko fe bon histoire kerengere ni ulu useli kita ero ni na farako kita tara usera kita abza soro usera dati do wakati do de la usera novembre kalot lemuga saba kele keme segi bi segi ani segi 1888 au novembre kalot lemuga usira kita usele kita donc ye bara damne ye kita bogodo d'etat ka Maria Senu Jésuba Maria Senu ko jadla ka bla kita donc au vede nanani kita tali ka anga senu kama voilà i ka kuma la sisanto ya ira ka fo Jésuba ali jaw glana ka bleni do fana ba ira ka fo ko adilla ka yere yalma ukuma fana 70 alena bon ka fokal de la ka yere absika ke tamasenu mo no bita mo kringilenu absika yere dola bon au moins 70 officiellement au moins 70 follow bon de toute façon musika fo nga bikmati o kan o babu redi mais miato tamasenu be ke kita oui c'est mon père follow mon boira ko di ko fe kana en fait kana chrétien dîner lassé en ma kana chrétien dîner ko vanye o nujina kita de o rato kita tara ka ke aywa yanga tamasenu ke roy tamasenu yere ni abala donc yalma gelabi labenu hukum konnana wa kerengere ni ala amay ka fo sisanto manu ibse ga ni fali do kanya
ayiwa adamaden ka baara fɛn o fɛn n'i y'a daminɛ surtout diinɛ baara ka sitanɛ to sanfɛ diinɛ baara a tɛ nɔgɔya donc taamasenin yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na fo k'o ɲɛfɔ de o de la an bɛ se k'a dɔn ni gɛlɛya b'a la a bɛ daminɛ cogo di san o san an ka chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw n'an b'a fɔ ma évêques u ka réunion dɔ senfɛ u bɛ décision ta ko taamasenin a bɛ kɛ nin date la a bɛ kɛ thème min na o b'o fana fɔ n'u y'o fɔ sa o tuma ci bɛ sɔrɔ ka bila ne ma karisa ayiwa taamasenin bɛna kɛ ɲina ayiwa a thème ye nin ye a bɛ kɛ nin date la date ko fana n m'a fɔ sisan ko mon père fɔlɔ minnu nana o nana le 20 novembre week-end min bɛ ka surun novembre kalo tile 20 na a bɛ kɛ o de la a bɛ kɛ o de la n'i ye calendrier lajɛ samedi ni dimanche min ka surun novembre kalo tile 20 na taamasenin bɛ kɛ ka bɛn o ma donc ni ɲɛmɔgɔw ye a lase ne ma k'a fɔ pèlerinage bɛna kɛ nin don ani ni kumakan de bɛna waleya ayiwa an bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ ni baara bɛ kɛ cogo di i b'a sɔrɔ diocèse bɛɛ la an b'a fɔ diocèse an ka bolofara minnu bɛ Mali yɔrɔ la kelen bɛ Kayi kelen bɛ Bamakɔ yan kelen bɛ Sikaso kelen bɛ Segu kelen bɛ San kelen bɛ Moti an ka an b'a fɔ lasigiden an ka ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la an b'u wele ka na Bamakɔ an y'u wele ka na Bamakɔ an b'a fɔ ayiwa a ko filɛ nin ye taamasenin bɛna kɛ nin don ayiwa a bɛna kɛ nin kumakan ye mais o y'a sɔrɔ an minnu bɛ Bamakɔ yan ne ni mɔgɔ 2 de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ madame Blancard n'o bɛ Batilabugu ani monsieur Casimir Mendy o fana bɛ Bamakɔ yan an mɔgɔ 3 de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o y'a sɔrɔ an ye badges dilan badge bɛ dilan a ko la diocèse bɛɛ n'a ka couleur de don Kayikaw ta bɛ y'a sɔrɔ Kayikaw ta bɛ se ka kɛ bleu ye Sikasokaw ta bɛ se ka kɛ ɲugujima ye Sangaw ta bɛ se ka kɛ bilenman ye a bɛ yɛlɛma san ni san donc n'an y'o badges dilan ka bila an bɛ sɔrɔ ka an ka latigiden minnu bɛ o diocèse ninnu na an b'u wele ka na Bamakɔ n'u nana an bɛ sigi an bɛ kuma a bɛ organiser cogo min na an b'o bɛɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye parce que organisation in fɛn damadɔ b'a la fɛn 2 b'a la minnu nafa ka bon kosɛbɛ o ye transport mɔgɔ bɛ taa cogo di ni mɔgɔ taara u bɛ dumuni kɛ cogo di ani lakanako donc n'an ye olu wele ka na donc an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ bɛn fɛn caman kan an b'a fɔ Bamakɔkaw n'olu bɛ taa Kita u bɛ taa cogo di u bɛ taa mɔgɔ kelen bɛɛ ka kan ka mun de sara joli de sara o bɛ fɔ bon n'an tilara o la o ye Bamakɔkaw ta ye Sangaw an b'olu fana taa f'u ye Sikasokaw olu fana taa bɛ f'u ye diocèse bɛɛ ka tarifu bɛ fɔ a ye parce que u tɛ kelen ye Motika bɛ bɔ ka na pèlerinage taamasenin na ani Bamakɔ ta yɔrɔ o tɛ se ka kɛ kelen ye donc n'an y'o tarifu ninnu bɛɛ fɔ k'a ban donc an bɛ sɔrɔ ka badge di u ma ka taa n'u taara se u ka yɔrɔ la o fana bɛ kunnafoni cari u ka églisew kɔnɔ ayiwa tɔgɔ sɛbɛn bɛ sɔrɔ ka daminɛ n'i ye tɔgɔ sɛbɛn badge bɛ d'i ma ni badge bɛ dira i ma papier dɔ fana bɛ d'i ma sɛbɛn dɔ fana bɛ d'i ma an b'a fɔ ticket repas dumunikɛ papier o fana bɛ d'i ma min b'a to i bɛ se ka se dumunikɛyɔrɔ la Kita dumuni bɛ d'i ma an b'o bɛɛ d'u ma u bɛ taa n'o ye o y'a organiser o ye a labɛn kun fɔlɔ ye bon n'o kun fɔlɔ tɛmɛna an bɛ sɛbɛn ci ministère min bɛ yen
ni bɛ diinɛ ko ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn ci o ma ne yɛrɛ bɛ sɛbɛn ci o ma o ministre ma k'a fɔ a ye monsieur le ministre évêque y'a décision ta ko taamaseelu bɛ kɛ nin don ani nin de y'a thème ye o bɛ lase o fana ma ale fana ka kan ka baara min kɛ a jɔyɔrɔ ye min ye taamaseelu la parce que ale fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ale jɔyɔrɔ ka bon dɛ parce que ale de bi anw ni gouvernement cɛ n'an mago bɛ fɛn min na Mali gouvernement bolo an ka taamaseelu kama an b'a lase ale de ma ale de bi o jɔyɔrɔ fa an ye donc ni o réunion banna olu bɛɛ bɛ segin ka taa u ka diocèse la u bɛ taa u ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ tɔgɔ sɛbɛn fana bɛ kɛ cogo di tɔgɔ sɛbɛn bɛ kɛ site internet de b'an bolo bɔlɔlɔsira fɛ a numéro bɛ di an ka délégués bɛɛ ma ni min ye wari sara ka tɔgɔ di délégué minnu bɛ an ka diocèse la u bɛ don site kɔnɔ u b'a tigi tɔgɔ don Kayika don Sikaso ka don cɛ don muso don mon frère don ma sœur don o kunnafoni bɛɛ bɛ don n'o kunnafoni bɛɛ donna sa n'o kunnafoni bɛɛ banna sa an bɛ sɔrɔ k'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan ka Kitakaw ladɔnniya sabu aw de y'an jatigiw ye Kita ni mɔgɔ hakɛ de bɛ na ka bɔ Sikaso ni mɔgɔ hakɛ de bɛ na ka bɔ San ni mɔgɔ hakɛ de bɛ na ka bɔ Kayi parce que olu de bɛ na an bisimila Kita k'a fɔ Kayikaw aw ye jatigila filɛ nin ye Sankaw aw jatigila filɛ nin ye Sikasokaw aw jatigila filɛ nin ye donc il faut que Kitakaw ka o jate dɔn joona donc n'an y'o Kitakaw ladɔnniya o la o y'a sɔrɔ minnu bɛ bɔ Sikaso minnu bɛ bɔ San minnu bɛ bɔ o yɔrɔ ninnu na o y'a sɔrɔ u ka délégué min bɛ yen o de bi transport ko ɲɛnabɔ yarɔ transport fana ye a jɔyɔrɔ belebele dɔ ye donc délégué min bɛ San délégué min bɛ Sikaso délégué min bɛ Kayi o de bi mobili ɲini sa k'a ka mɔgɔw ta ka bɔ a ka diocèse la ka se n'u ye Kita ani ka segin n'u ye ka taa bɔyɔrɔ la donc o ye transport ta ye Bamakɔ ta fo ka se ɲinan ma anw comité national anw de tun bɛ Bamakɔ pèlerin o lataa mais an ye yɛlɛma don fana na sisan jɛkulu dɔ sigira Bamakɔ fana kama olu de bɛ Bamakɔ taamaseelu mɔgɔw labɛn ka bolifɛn ɲini u ye compagnie fila b'an bolo minnu bɛ taa n'u ye n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ a bɛ kɛ publicité ye compagnie fila n'u ye nin émission ye u n'a dɔn ka fɔ n kan bɛ olu de ma donc olu de bɛ taa ni an ka Bamakɔkaw ye Bamakɔ mobili ta yɔrɔ fila de bɛ Bamakɔ dɔ bɛ taa palais de la culture la dɔ bɛ taa cathédrale la ani Kati église da la donc o ye mɔgɔw ta cogo ye n'u sera Kita fana ayiwa dumuniko n y'a fɔ cogo min na dumuniko fana bɛ yen dumuni labɛnnen don cogo di fɔlɔfɔlɔ comité national de tun bɛ malo san ka sogo san ka fɛn san ka musow fara ɲɔgɔn kan ka tobili kɛ ka dumuni tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ san dɔ la n'aw hakili b'a la san dɔ kɛra Ebola san an y'a ye k'a fɔ Ebola ni jɛ ka dumuni kɛ a tɛ bɛn donc an ye yɛlɛma don o la an ye wele bila Bamakɔ restaurant ani Kita restaurant dɔw ma olu bɛ t'u sigi u bɛ dumuni tobi ka bila pèlerins ɲɛ yɔrɔ n y'a f'i ye o tɔgɔ sɛbɛn tuma ni barisi dira e ma dumunikɛ sɛbɛn bɛ d'i ma n'i taara n'o sɛbɛn ye u b'o sɛbɛnni minɛ ka bila o bɛ dumuni d'i ma dumunikɛ hakɛ min n'i ka kan ka dumuni hakɛ min kɛ ni repas fila saba naani de don tigɛ hakɛ de bɛ d'i ma i ye tigɛ kelen di dɔrɔn o bɛ dumuni d'i ma o restaurant ninnu fana b'o tigɛ minɛ k'a mara ni pèlerinage banna
olu b'o tickets fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye anw fɛ an ye madame Blancard an bɛ jatew bɔ parce que madame Blancard de chargelen don tobilikɛko la ale de bɛ tobilikɛyɔrɔ ninnu kɔlɔsi donc ni o jatew bɔra an b'a fɔ bon madame karisa e ka restaurant e ka wari bɛ bɛn nin ma monsieur karisa e ka restaurant e ka wari bɛ bɛn nin ma restaurant 7 de bɛ sigi Kita a kama restaurant 7 donc an bi a ko bɛ organiser ten de o de y'a to ko a daminɛ na a gɛlɛya tɛ se ka dɔn fo a k'a dɔn a bɛ organiser cogo min na gɛlɛya minnu bɛ y'a la an balima tamasenu kɛbaa dɔw ti dɔw ka faamu ka gɛlɛn adamadenw tɛ kelen ye adamadenw balo cogo tɛ kelen ye kabini u sigiyɔrɔ la n'olu dɔw nana tuma dɔ la gɛlɛya bɛ ye dɔw ka balo cogo la gɛlɛya filanan min fana n'an bɛ min sɔrɔ i b'a dɔn n'i taara tamasenu na i ta kun ye mun ye alabato i ta kun ye alabato de ye ni sen taara ye ko wɛrɛ la min tɛ alabato ye o bɛɛ ye gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ o bɛ gɛlɛya b'an kan mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'a faamu k'a fɔ u ta kun ye nin de ye u man ka u sen don ko wɛrɛ la donc an ye o gɛlɛya damadɔ de b'an kan ani gɛlɛya min fana b'an kan tuma dɔ la o bɛ se ka kɛ sécurité ko ye mais o la an bɛ se ka foli di gouvernement ma kosɛbɛ fo ka na se salon ta ma an ma gɛlɛya sɔrɔ lakanako la gouvernement jɔra a jɔyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la voilà ni de o gɛlɛya de bɛ ye an kan tuma dɔ la pèlerinage an ka tamasenu cogo la a faamuna yalima tamasenu hukumu kɔnɔna na sisan komi i ye Mali région de fɔ yalima jamana wɛrɛ i n'a fɔ an dafɛ jamana ninnu Côte d'Ivoire ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu mɔgɔw bɛ bɔ yen nɔ fana ka na tamasenu in na walima jamana bɛɛ b'i ta k'a yɛrɛ de ni an filɛ min kuma kan nin ye o ye Mali ta ye mais tuma dɔ la Burkina mɔgɔ dɔw bɛ na Sénégalais bɛ na hali Laginɛka dɔw bɛ na a la mais tuma dɔ la an yɛrɛ tɛ bɔ a kalama sabu tɔgɔ sɛbɛn bɛ kɛ cogo di i bɛ na i b'i tɔgɔ sɛbɛn baptême bɛ d'i ma o tɔgɔ sɛbɛn fana na cotisation de b'a la wari de bɛ sara kɛ wari bɛ sara wari min bɛ sara min bɛ bɛn i ka dumuni ma Kita ani ka transport ka bɔ i ka yɔrɔ la ka taa Kita o de fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ani musaka wɛrɛw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o da f'i ye o b'a sɔrɔ a fɔra an ka église bɛɛ la o tuma n'i taara i tɔgɔ sɛbɛn i b'o wari sara a faamuna mais an b'a ye fana tagama b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan wagati la terrain ko tun bɛ yen nɔ déplacement kun ka nɔgɔ mais sisan déplacement ma nɔgɔ yalima aw b'o ko fana kɛ cogo di mɔgɔ minnu bɛ tagama bɛ se ka kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn ni ka taa yɔrɔ jumɛn ani fana tagama in kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u sɛgɛnna u bɛ se k'u sigiya walima u bɛ se k'u sɛgɛn lafiɲɛ bɔ ka tila ka kun mɔgɔ tɔw la i bɛ se ka walawala jumɛn kɛ fɔ yɔrɔ fana na mɔgɔ minnu bɛ taa Kita taacogo saba de b'u la yɔrɔ n y'a fɔ sisan ko dɔw bɛ bɔ Sikaso dɔw bɛ bɔ Kayi dɔw bɛ bɔ Sangara dɔw bɛ bɔ Bamakɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na ani an yɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ yan an bɛ labɛn sabati ka kari ɲini u ye ka taa n'u ye Kita ka segin n'u ye u bɔyɔrɔ la bon dɔw fana bɛ yen u bɛ baji ta ne yɛrɛ ka mobili ka ɲi ne bɛ taa n ka mobili la o caman bɛ yen mais e min bɛ taa i ka mobili la ani an ye min don kari kɔnɔ yɛrɛ o sɔngɔ tɛ se ka kɛ kelen ye sabu e min bɛ taa i ka mobili la e b'i ka gasoil san e b'i ka essence san donc an b'o jate bɔ a la donc olu bɛ taa o cogo la taacogo sabanan o ye jeunes ye an b'a fɔ ma sifinw olu bɛ taa o sen na olu caman bɛ taa o sen na olu bɛ taa cogo di o fana tɔgɔ bɛ sɛbɛn komi tɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛn cogo min na o fana bɛ wari sara komi tɔw bɛ wari sara cogo min na mais transport bɛ bɔ olu ka jate la
olu bɛ ɲɔgɔn dalajɛ Kati Kati église la dimanche u bɛ si dimanche sufɛ ni dugu jɛra lundi ntɛnɛn an bɛ taa Kati an bɛ taa u bilasira u bɛ taama daminɛ Kati fɔ Kita u senna o ye a bɛɛ ye denmisɛnninmɔgɔ yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba tɛna se k'o ɲɛ donc u bɛ taama n'u bɔra Bamakɔ ni su kora k'u to yɔrɔ min na u bɛ si yen o yɔrɔ fana dɔɔnin don yɔrɔ 3-4 don yanni Bamakɔ ni Kita cɛ jatigila yɛrɛ b'u bolo yen n'u sera o mɔgɔw labɛnnen don k'u ladon k'u bisimila ka siyɔrɔ d'u ma u yɛrɛ n'u ka tibelikɛlaw bɛ taama ɲɔgɔn fɛ tibeli minɛnw ni o n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ don kari dɔ kɔnɔ o kari bɛ bila u ɲɛ donc olu bɛ taa o sen na fo ka taa se ayiwa Kita a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ dɛsɛ komi n y'a f'i ye cogo min na kari kelen bɛ yen min bɛ minibus très souvent a bɛ kɛ minibus de ye o de bɛ taa n'u ka minɛnw ye n'a taara kɛ ko min dɛsɛra o tuma minibus bɛ se k'o tigi ta k'a lase yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka lafiya cogo min na nka fo ka se sisan ma an m'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko dɔ dɛsɛra fo k'a don mobili kɔnɔ o ma kɛ fɔlɔ. minnu bɛ tagama ka taa u ni minnu bɛ taa kari ni fɛn na danfara de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ walima a dabɔra jeunes dɔrɔn de kama. bon minnu bɛ taa senna kɔni fanfɛla la danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. ayi danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ taa kun ye kelen ye bato maintenant jeunes dɔw bɛ yen dɔw i b'a sɔrɔ dɔw ye layidu ta Ala ye. ni nin ko in kɛra ne ye matigi ne bɛ taa Kita n sen na ko kuma bɔ o dɔw b'a la a bɛ se ka kɛ muso dɔw ye denko problème ainsi de suite o n'a ɲɔgɔnnaw donc olu bɛ taama u sen na ka taa fɔ Kita voilà ni gɛlɛya yera la comme n y'a f'i ye cogo min na mobili dɔ u ni mobili dɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'u bɔra Kita ntɛnɛn ka Kati ntɛnɛn u bɛ taa se Kita alamisa sɔgɔma alamisa sɔgɔma a dabɔra kama u ka se n'u sera alamisa sɔgɔma u bɛ alamisa tile ani juma tile kɛ k'u lafiya parce que taamasenni yɛrɛ bɛ daminɛ sibiri. Voilà. A faamuna. Yalima i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fɛnɛ an y'a ye 2025 na labɛnw kun kɛra tagali hukumu kɔnɔna na fo maaw ye uniforme yɛrɛ n'a ɲɔgɔnna caman tigɛ mais an tilala ka mɛn k'a bɔra a ma. kun jumɛn ni nana n'o ye mun y'a to kɛra. Bon o kɛra effectivement an tun ye labɛn sabati a tɔ tun ye tile 11 taamasenniw ka kɛ bon a yɛrɛ b'a dɔn ɲina disons salon 2025 na ka taa septembre kalo la fo ka na se an bɛ don min na bi ayiwa tajiko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ tajiko a wagati la gɛlɛyara kosɛbɛ an wulila ka se hali compagnie ninnu ma an y'u bɛɛ sira taama an k'u ma ayiwa an kɔni jigi b'aw kan an ka taamasenniw taali la nka aw ko cogo di u fila bɛɛ y'a fɔ an ye ko ko fo ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bi sɔrɔ olu ka se ka taji sɔrɔ ka taa ka na o ye Bamakɔtaw ye sango minnu bɛ bɔ fɔ Mopti sango minnu bɛ bɔ fɔ Kayi yɛrɛ olu ka tajiko bɛ gɛlɛya tajiko gɛlɛya de o de y'a to novembre kalo tile 11 le 11 novembre monseigneur ka ɲɛmɔgɔ monseigneur Jonas min ye Kayi monseigneur Jonas Dambele ale de ye monseigneur ka président ye ale ye décision ta o ka pèlerinage bɔ a ma k'a bila san wɛrɛ la a bɛ bɔ a ma san wɛrɛ la mais thème min tun ye salon ta ye o thème kelen de bɛ to sen na fɛn dɔ fana bɛ yen maa min ɲɛf'i ye n'a fɔra thème salon thème tun ye jigiya
tamasenukelaw jigiya tamasenukelaw pèlerin de l'espérance donc o de kuma de bina taa waleya Bamako kaw de bɛ taa o waleya ni ko Bamakɔ kaw salon ta tun ye Kayi diocèse ye ça veut dire que a bɛ munumunu diocèse ni ɲɔgɔn cɛ san o san salon Kayikaw de ye a dɔnkiliw n'a deliliw ni fɛn o fɛn bɛ kɛ kita ye Kayikaw de y'o labɛn ɲinanta min bɔra a ma o tun bɛ Bamakɔkaw de bolo nka hali bi a b'u bolo sabu 2026 la novembre 2026 la olu de bɛna o thème nin waleya ka dɔnkiliw n'a deliliw bɛɛ labɛn o bɛ Bamakɔkaw de bolo n'a bɔra Bamakɔkaw bolo san min bɛ da o kan a bɛ se Sikasokaw ma san min bɛ da o kan a bɛ se Segukaw ma fo ka taa se Mopti n'a dafara a bɛ tila ka segin ka munumunu voilà a faamuna i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye fana jama hakɛya kan walima san o san ni dɔ bɛ fara jama kan walima dɔ bɛ bɔ a la gɛlɛya hukumu kɔnɔna na jama hakɛ san ta tɛ kelen ye san dɔw bɛ yen a sababu bɛ se ka sɔrɔ ayiwa nɔgɔya bɛ gɛlɛya min bɛ ayiwa jamana kɔnɔ sɔrɔ fanfɛla la donc o bɛ se ka to ni san dɔ ta bɛ caya ni dɔ ta ye nka kabini tamasenu baara bɛ ne bolo a ma deli ka dɔgɔya ka tɛmɛ mɔgɔ 7,000 kan. san o san a ka ca ni mɔgɔ 7,000 ye an bɛ deli ka mɛn fana tuma dɔ la radio ni télé dɔw la ko mɔgɔ 8,000 o ye jama min ye kita anw bɛ min jate dɔn o ye minnu tɔgɔ sɛbɛnna anw fɛ an ye badge d'u ma u tɔgɔ donna internet an ka site la an b'o jate de dɔn o jate de dɔn o jate la an b'a dɔn ni mɔgɔ hakɛ bɔra Sikaso ni mɔgɔ hakɛ bɔra San ni mɔgɔ hakɛ bɔra Mopti cɛ ni muso ni hakɛ de tun don bon Bamakɔ fana an bɛ se k'a dɔn Badalabugukaw de tun ye o jate bɛɛ bɛ dɔn Katikaw ta tun ye nin ye Kulikɔrɔkaw ta tun ye nin ye a bɛɛ bɛ dɔn o ye minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don anw fɛ. Voilà. Yani an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye an bɛ nin ɲininkali kɛ ni o de i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna taama in yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di ni maaw sera kita a baaraw bɛ kɛ cogo di ni cogo di ni bɛ se k'o walawala an ye. O yɔrɔ de nafa ka bon kosɛbɛ ni mɔgɔw sera kita Bamakɔkaw bɛ se kita sibiridon midi wagati la ni n'olu sera dala bɛ gosi o y'a sɔrɔ Sikasukaw ni Sangaw région tɔw ta olu bɛ se kita juma sufɛ ka dugu jɛ sibiri la olu bɛ se Bamakɔkaw ɲɛ parce que olu ka jan voilà olu yɔrɔ ka jan donc ni Bamakɔkaw sera sibiri midi wagati dala bɛ gosi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Alabatoso kɔnɔ kita ye an b'a fɔ ma tubabukan na lancement démarrage a bɛ pèlerinage yɛrɛ bɛ daminɛ o yɔrɔ la ani o wagati la donc o ye sibiri don ta ye ni surafana dunna nka yan'o cɛ 15 heures wagati ni tilafana dunna ka ban 15 heures wagati tamasenukɛlaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Alabatoso kɔnɔ an b'a fɔ min ma confession bi kɛ ka hakɛto ɲini matigi fɛ o baara bɛ kɛ 15 heures fo ka taa suko ni sukora ni surafana dunna an bɛ ran kɛ ka bɔ église cour kɔnɔ ka taa kulu kan an b'a fɔ min ma Mariyasenu kulu Mariyasenu ja dɔ sigilen dɔ ye donc bɛɛ musique kelen minɛ ran 2 ran 3 a bɛ dépend organisateur ka situation la donc olu bɛ yɛlɛ an bɛɛ bɛ yɛlɛ ten ran na fo ka taa se kulu sanfɛ n'an sera kulu sanfɛ
ni mɔgɔ bɛ dafara tuma min na très souvent san o san en tout cas ni san ninnu bɛɛ la ministre min bɛ diinɛ ko ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ a bɛ ye a kɛnɛ kan ale bi n'ale nana o tuma kulu sanfɛ bateau bɛ daminɛ bateau bɛ kɛ cogo di thème min fɔra sisan ko jigiya taamasenw kɛbaaw o tuma Bamakɔkaw de bɛ na ayiwa o jira anw na a bɛ se ka kɛ dɔnkiliw fɛ a bɛ se ka kɛ théâtre misɛnmaninw ninnu fɛ o de b'o jira an na o ye kulu sanfɛla ta ye n'an tilala an yɛlɛla cogo min na an bɛ jigin ten ka na dugu bɛ jɛ k'aw t'o la yen nɔ ayi dugu tɛ jɛ dɛ a bɛ ban mini wagati n'an da banna mini wagati an bɛ jigin ka na n'an jiginna ka na église cour kɔnɔ programme bɛ di u b'a fɔ kayikaw minuit ni 1 heure cɛ aw de bɛ bateau kɛ église kɔnɔ Sikasokaw Sangaw 1 heure ni 2 heures ainsi de suite fo ka taa dugu jɛ ni dugu jɛra sa 8h30 bateau ba bɛ sɔrɔ ka kɛ église kɔnɔ ye carré do sɔgɔma 8h30 bateau bɛ kɛ très souvent an y'a fɔ cogo min na ministre min chargé ministre bɛ diinɛ ko ɲɛnabɔ ale bɛ ye o bateau yɔrɔ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɔlɔ la an tun bɛ ku alabato so kɔnɔ mais jama mana caya ayiwa mɔgɔw tɛ ku donc basi bɛ siri église kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ sigi bon fɛɛrɛ bɛ kɛ pour que bɛɛ ka se k'a ye cogo min na o ye bateau la belebele n'o banna sa o tuma fɔlɔ la an tun y'a kɛ n'o banna mɔgɔw bɛ dumuni kɛ 15 heures wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alabato so kɔnɔ tun ka taama ye kuncɛ o bateau ni a tɛ tɛmɛ 15 minutes 15 minutes mugan an bɛ bateau kuncɛ an bɛ sɔrɔ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye minnu bɛ taa yɔrɔ min na olu bɛ taa yen détail dɔ bɛ yen ma an da ma se o ma o ye fɔlɔ taamasenw tun bɛ kɛ Pâques kɔfɛ kari filanan deuxième dimanche après Pâques a tun bɛ kɛ ten de a tun bɛ kɛ o wagati de la fo ka yɛlɛma nana don a la o wagati y'a sɔrɔ funteni barika ka bon kosɛbɛ mais a yɛlɛmana karidon ni sibiridon ni karidon min ka surun novembre kalo tile 20 na n y'a f'i ye novembre kalo tile 20 1888 o ye mon père fɔlɔ minnu jiginna Mali kɔnɔ donc o y'a pèlerinage taara ka bɛn o date ma voilà donc o y'a sɔrɔ a wagati la mɔgɔ tun bɛ taa terrain na a ko tun ka nɔgɔ bɛɛ bɛ terrain kelen na ka taa bɛɛ bɛ na terrain kelen na nka depuis 2016 pèlerinage o y'a sɔrɔ terrain jɔra kabini 2016 pèlerinage fo ka se bi ma a bɛɛ bɛ kɛ mobile la mobile personnel kaariw ayiwa ani minnu bɛ taa o sen na san dɔw yɛrɛ an y'a mɛn ko dɔw taara nɛgɛso yɛrɛ la bon o bɛɛ ye baraji ɲini ye kosɛbɛ voilà ni y'a san joli na édition ye ni an y'a édition joli na 2026 o jate dɔɔni ma nɔgɔ parce que san dɔw kɛra pèlerinage ma kɛ bon fo que o san ninnu bɛ jate bɔra la n'o tɛ pèlerinage fɔlɔ o kɛra 1964 pèlerinage fɔlɔ kɔni kɛra 1964 ni ye je crois que san 2 de kɛra ni pèlerinage ma kɛ san dɔw kɛra je crois que Ebola 100 pèlerinage annulé la ani ɲinanta ani jubilé 100 fana l'an 2000 pèlerinage ma kɛ hakili la n'i y'o san bɔ 1964 la fo ka na se bi ma a kuma a date o bɛ se ka dɔn a faamuna
an bɛ fu ni walawalalen na ka kanubaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fu minnu fana bɛ yen ne ɲininkali bɛ aw bolo ka kɛ pèlerinage ko hokumu kɔnɔna na ni an b'a fɔ tamasenu o hokumu kɔnɔna na ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la aw bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye bamanankan na 93 91 68 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan ta kun kan an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ n'a ye weleliw ka aw mabɔ telew la walima ku faga walasa an bɛ se ka kumakaw mɛn ka ɲɛ minnu fana bɛ to k'an wele n'u t'an sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinadiya weleli la kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen foli don nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima chrétienw ni a ma ɲɛ k'a fɔ an bɔra paki yɛrɛ hokumu kɔnɔna na sisan allo allo an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n'a ye weleli kɛ aw bɛ to ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walima aw k'aw mabɔ a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an bɛ paki wagati min na sisan tɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen samɛ halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hokumu kɔnɔ yanni mɔgɔw ka don question mɔgɔw ka weleli kɛ k'u hakilinata di ni o ɲininkali dɔ ye i ka kuma kɔnɔna na fana i y'a yira k'a fɔ a caman bɛ kɛ surtout sifinnakaw ka tagama de ka ca ni maakɔrɔw ye ka sabu kɛ u ka kɛcogoyaw ye minnu fana bɛ yen nɔ ni u bɛ taa u da fali o n'a ɲɔgɔnnaw caman na yalima aw b'olu fana recenser olu fana nombre dɔnnen don ou bien olu fana bɛɛ bɛ fara tigitalaw kan. Bon mɔgɔ minnu bɛ taa haju wɛrɛ la c'est à dire minnu ye layidu ta ou bien min ye dafali kɛ bon a tɛ fɔ an ye o olu kɔni b'u tɔgɔ sɛbɛn u bɛ taa a dɔw bɛ yen n'u taara se kita u bɛ sɔrɔ ka se soit mon père dɔ ma ou bien u bɛ se an ma u b'a fɔ ne kɔni tun ye layidu ta matigi ye ko ni ye den sɔrɔ ko ni ye baara sɔrɔ ko n bɛ na kita bon ne kɔni ne tun ye delili kɛ min na a jaabira ne nana ka na barika da matigi ye a dɔw bɛ yen tuma dɔ la an bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn an bɛ se k'u tɔgɔw fɔ mais très souvent tɔgɔw tɛ fɔ an bɛ a fɔ jama na mɔgɔ dɔw nana nin na mɔgɔ dɔw ye ta kɛra nin ye. Allo. Oui, bonjour. Allo. Allo, an sɔgɔma. Nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Sidi Sisoko n bɛ ka wele ka bɔ Bamako. An b'i fo i Sisoko. Nba. I hakilina ye jumɛn an ka bi jamukan da kun kan ne fa? Voilà, bon, comme moi je suis musulman. Aha. Mais hakili bɛ ka fɛngɛ ninnu su yen kosɛbɛ chrétienw ka fɛngɛ ninnu su yen. Aha. En fait même ni ne tɛ chrétien sisan pèlerinage ni fɛngɛ na ne bɛ se ka taa assister wa. Aha. Voilà, n ka fɛngɛ mago b'o la an bɛ se k'an fa ɲininka o la quoi. N'Ala sɔnna. Inchallah. I bɛ to lamɛnni la an b'i jaabi. Awɔ. Sira kan. I n'a fɔ n'a sɔrɔ ale hali n'ale tɛ chrétien a bɛ se ka taa taama la wa? Mɔgɔw bɛ taa san o san mɔgɔw bɛ taa an ka tamasenu na hali minnu tɛ chrétien ye an ka jate yɛrɛ la an tɛ se ka hakɛ fɔ dɛ an y'a dɔn k'a fɔ. Allo an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan k'u jaabi. C'est ça. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ. An b'a fɔ kanubagaw ye n'a ye weleli kɛ aw bɛ hakɛ to aw ka mabɔ telew la yɛrɛ de ni a y'an sɔrɔ fana aw kana décourager aw timinadiya. Allo. An ka jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati caman bɛ yen nɔ san o san an bɛ se k'a fɔ ten tɔ tamasenu bɛ kɛ kita. Allo. Tamasenu bɛ kɛ kita kun caman b'a la ni walawalaliw caman kɛra kan maa caman bɛ yen nɔ u kɔni b'a ye a bɛ kɛ kita de choisira a ka kɛ yen nɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɔrɔ tɔw bɛ yen nɔ mun de nana n'a ye kun jumɛn de y'a to o bɛ kɛ ani fana an b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu bɛ taa u bɛ t'u hakilinataw fɔ a kɛcogoyaw a bɛ taa sira minnu fɛ mɔgɔw bɛ taa cogo min na mɔgɔw kan ka don sira minnu fɛ walasa u bɛ se ka taa an kuma n'u bɛɛ lajɛlen kan hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ o fana na aw fana bɛ se ka weleliw kɛ ka ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi baasi fosi t'a la an b'o fɔ aw ɲɛna fana a bɛ to ka hakɛ to aw ka mabɔ teliw la delili yɛrɛ de don walima k'u faga a kun de an bɛ se ka o kumakanw mɛn cogo min an bɛ jɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ lajɛlen folen don fo aw sigiyɔrɔ la i bɛ se ka tɛmɛ ni an balimakɛ ka jaabi
an balimakɛ ɲininkali kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa min tɛ chrétien an ko san o san allo san o san mɔgɔw bɛ fara an kan ka taa bato la k'i taa taamasenni in na minnu tɛ chrétien ye musulmanw caman b'a la ani mɔgɔ wɛrɛw minnu t'a si la c'est à dire n bɛ se ka min fɔ taamasenni ma datugu a ma dabiri chrétien dɔrɔn da la bɛɛ bɛ se ka taa a la n'a ka di ye t'i tɔgɔ sɛbɛn an yɛrɛ y'a ye dɔw bɛ taa u b'a fɔ est-ce que ni ne bɛ taa est-ce que ne ka kan ka chrétien tɔgɔ de sɛbɛn an ko ayi n'i tɔgɔ ye Amadu a sɛbɛn n'i tɔgɔ ye Yusuf a sɛbɛn bɛɛ bɛ se ka taa taamasenni na n'i ka gɛlɛn an ma n'i taara n'i tɛ chrétien taabolo ye min ye chrétien bato bɛ kɛ cogo min na ayiwa i ka o bonya fiɲɛ kana don o la i bolo o de ka gɛlɛn an ma n tɛ a ma fɔ tubabukan na a b'a fɔ cogo min na ce n'est pas réservé ma réservé chrétien dɔrɔn ye voilà. I n'a fɔ sisan tɔ i ko ko chrétien taabolo an'u ka bato kɛcogo i ka o de bonya nka ni minnu fana taara i n'a fɔ u bɛ ka taa bato dalakan yɔrɔ hukumu kɔnɔna de la ni o wagati de sera i taar'i yɛrɛ yira yalima bato ninnu kɛli wajibiyalen don i kan o wagati ninnu na. Non, bato yɛrɛ wajibiyalen tɛ i kan seulement an bato bɛ kɛ cogo minnu na i k'o bonya dɔrɔn parce que ni musulman taara église kɔnɔ alors an bɛ signe de croix min kɛ an tɛna fɔ i k'o kɛ an b'a fɛn dɔ fana bɛ yen an b'a fɔ o ma ko communion n'o wagati sera a bɛ fɔ ka jɛya ko minnu tɛ chrétien ye a ye to sigiyɔrɔ la o bɛ fɔ a banna ko o dɔrɔn de ko n'o tɛ gɛlɛya foyi wɛrɛ t'a la voilà. an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ taa dɔw b'u sara an na yɛrɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ na wari d'an ma k'a fɔ a ye ne fara pèlerinage budget kan ne tun ye nin ɲini Maria Senu fɛ a y'a nɔgɔya n ye a ye ne fara pèlerinage budget kan an b'a fara a kan voilà. A faamuna an bɛ a fɔ halisa kanumɔgɔw ye denmisɛnninw bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ k'u hakilinataw di aw bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ kan ni aw bɛ fɛ ka hakilinata fana fara an ka dakun kan a b'a fɔ aw bɛ se ka weleli kɛ o hukumu kɔnɔna fana na ni an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92 ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ k'aw kana décourager aw ka timinadiya weleli la jɛmukan dakun o de ye an ka taamadenw ka an b'a fɔ cogo taamasennu o hukumu kɔnɔna na ni o bɛ kɛ kita san o san aw hakilila ye jumɛn y'a kan a ɲɛfɔli caman kɛ a walawalaliw kɛcogoyaw la o de an ka jɛmukan dakun ye yanni halisa maaw ka weleliw kɛ k'u hakilinata di i bɛ se ka jumɛn fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladilikan minnu bɛ taa taama in na parce que y'a yira k'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ni i taara k'i bɛ taa batokɛ de la nka n'i taara ko wɛrɛ kɛ o ye i yɛrɛ de ka fɛ i bolo nka yan'a ka se o waleya ko wɛrɛ ninnu ma i bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ bɛɛ ka taa i takun ye min ye ka t'i tile o ma. n bɛ se ka min fɔ o la i ka dɔn n'i taara alabato yɔrɔ la i taara taamasennu na taamasennu kun wɛrɛ t'a la o i taara bato de la vraiment an b'a ɲini mɔgɔw fɛ n'u t'a dɔn k'a fɔ taamasennu ye min ye u ka gɛrɛ mon père dɔ la u ka gɛrɛ ma sœur dɔ la taamasennu min bɛ kɛ kita bon a kun ye mun ye mun de bɛ k'a kɔnɔ est ce que ni ne taara baraji ou bien gracia jumɛn bɛ sɔrɔ a la i ka gɛrɛ dɔ la k'a ɲininka ou bien taamasennu labɛnbaga minnu bɛ an ka diocèse la ani Bamakɔ yan yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɛfɔli k'i ye ka fara o kan n tun b'a fɛ ka min fɔ yɔrɔnin dɔ fana bɛ yen o bɛna fan ka bon n'an tilala nin bɛɛ la. allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min. Daramani Kɔnta ka bɔ Gurumararu. Ne balimakɛ an b'i fo kosɛbɛ i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ɲininkali b'i bolo k'a kɛ.
Amin ya Rabbi. Amin amin. Amin ya Rabbi. Amin amin. Amin ya Rabbi, ala ko do bela jelimni. Ko sebe. Foli jarani ambi yere fu ki sigoro la moko bela jelim fu ni wakati na. Yaro ni barain bebana. Moseru di ne takane bla anyamoyala. Ni dechi ta sula ke ta ne ke su kera chugo na abna nyefoli ki ero wajibi o amfana bodi ke ni pelena ni tamasenu bana ma munu bo region anga mo mberi region nuna am putla ku buli kana boko aywa sikaso allo alaikum salam ito kan jam pa wala gabam allo ami fo ibse ga jume fa jam kanda kunga wala ne bana bora zara na ne classe de dara ji ne na ke ja o papa ne de ngani ni pora ni ko de jam ka daku metalike e pèlerinage mege kita kere chonga pèlerinage mege kita e aketo ko ya ani fana kunju mena na na mun ya to we kita choisir aboreka ne nyingal bibulu ka ke pèlerinage ka ibe nyingal ke namse ka munja bi bashitala allo aha jela o ko ni an ko ni de ba ko aha an be tilbira to be mo ko be folimne an kala mo ke an ko asu ay folimne fu bangonna bila ni so be tilbira la be ko bela jele folimne yere folinu ala ga be mo ba ala amin arabi ala la ni sabati amin ala awbe tin jama se katoro amin arabi awbe tin gere amin ala tin ya la tani amin arabi ala awbe tin gere ani tin mo ya bile nala sona ala ka do bela jelimne inti ka walilla donc ambe région o wuli kana sikasowa mu yekita mi mabe mi yekita to ka kana faramika mu yekita mi majayi mo onanyo na baby tafula allo aha donc nous pas faire la ñoga am comité national mo en fana voyer un rapport que am bu be fara ñoga ka ke rapport kili kata di anga ñamoma monsieur Rumba ko fi kelingele bi dibama donc monsieur Rumba do kita para inkera barami tamasini kera chugumina nyina ta karata bon anyana manye kelami yerala amu pedi do rapport la kadi monsieur Rumba voilà obke tamasini kuncheli voilà yoron do fana be mi na fanka buku sebe lakana no defo nous pèlerons tamasenu kala nous bobo kata kita police bi do karo be kilingele kono fokata se kita ama police do karo be kono o be ko armo bi la ka yoro sécurisé on va faire ma sécurisation donc vraiment fokata bima amma fien foyi la kana kita city reka police ni gendarme ni finitu bade de beke
ka yɔrɔ lakana vraiment an bi gouvernement fo la kosɛbɛ voilà o foli minna ne yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ i ka kuma kɔnɔna na sisan i bɛ ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la monseigneur i dun y'a jira k'a fɔ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i b'a f'olu ma évêque monseigneur fana bɛ yen nɔ mon père fana bɛ yen i bɛ se ka danfaraw f'a ɲɛna. Bon, monseigneur évêque a bɛɛ mɔgɔ kelen ye mais évêque o ye a ɲɛmɔgɔya tɔgɔ ye mais n'i b'a fɛ k'a tigi wele i b'a fɔ monseigneur o y'a wele kan ye o de par exemple min bɛ Bamakɔ yan o tɔgɔ Robert Cissé ne b'a wele ne b'a fɔ monseigneur Robert Cissé mais ale de ye Bamakɔ évêque ye évêque o ye jɔyɔrɔ de ye monseigneur o y'a wele kan ye voilà bon o ni mon père ni ɲɔgɔn cɛ sa danfara évêque kelen i b'a sɔrɔ Bamakɔ o b'a fɔ diocèse c'est-à-dire territoire dɔ de bɛ yen o b'a fɔ de ma o de diocèse ye Bamakɔ diocèse o capitale ye Bamakɔ ye mission dɔw bɛ ka taa Gualala Buguni région la fo ka taa se fo Kolokani an ka mission bɛɛ ni yɔrɔ ninnu bɛɛ la fo ka taa se Kulikɔrɔ o de ye Bamakɔ diocèse ye bon Sikaso diocèse fana bɛ yen mais diocèse danfaraw dɔnnen don diocèse bɛ tigɛ ka bɛn fɛn ka bɛn ayiwa kanw fɔcogo ma ni k'i bɛ dɔgɔnɔw ka diocèse kɛ bato bɛ kɛ dɔgɔnɔkan de la dɔgɔnɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan diocèse kelen na olu ta ye Mopti ye voilà. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ fo ka taa se ladilikan ma bɛɛ lajɛlen. Kuncɛ kuma na d'abord ka Sirifila TV mɔgɔw fo a bɛ se ka kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye n t'a dɔn aw bɛ deli ka taa an ka ayiwa événement dɔw la n t'a dɔn mais n kɔni hakili b'a la radio delila ka interview dɔ ɲini n fɛ san dɔ la hakili b'o la ça veut dire que baarakɛɲɔgɔnya la ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo k'aw fo o la k'aw waleɲuman dɔn sabu nin min kɛra nin ye bi wele kɛra tuma min na k'a fɔ ne ka na ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ an na an b'a fɔ ma aumônier c'est-à-dire n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ n'an y'a dɔn k'a fɔ farati bɛna don a la ou bien ko dɔ bɛna don a la min ma tile an bɛ ale de wele ale de b'an latile diinɛ sira kan o de ye aumônier o ko président nin bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛna bɔ pèlerinage an ka pèlerinage kalama voilà donc o ye o foli k'o lase aw ma ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen an b'a fɔ mɔgɔw ye u k'u labɛn salon ta bɔra a ma mais an bɛ se ka fɔ a fɔ cogo min na tubabukan na se reporter a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ 2026 la novembre kalo la a bɛna kɛ n'Ala sɔnna a ma an b'a ɲini Ala fɛ a ka an dɛmɛ ɲinata ka se ka kɛ an y'a dɔn a se bɛ matigi ye a se b'a ye an y'a dɔn a bɛ kɛ donc k'a ɲini mɔgɔw fɛ ayiwa ni minnu bɛ taa k'u t'a kun dɔn parce que n'i taara yɔrɔ la n'i m'i t'a kun dɔn o de bɛ mɔgɔ bila kokɛla min n'i t'a kun tɛ kelen ye voilà o ladilikan de tun bɛ ne fɛ ka laban tu k'aw fo vraiment aw ni ce aw ni baraji an ye foli minɛ an b'i yɛrɛ fo ni walawalalen ninnu na caman tun bɛ ne yɛrɛ tun t'o dɔn ne bɔra o bɛɛ kalama bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn minnu fana b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw minnu b'an sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen foli nin yɔrɔ in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan na ni o ye Mohamed Keita Musa Tarawele GMT ale ni Régie la Chaka Kulibali aw bɛɛ lajɛlen foli ni jɛmukan in fɔra minnu kɔ aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Sirifila Jabaranin so kan an bɛ kanbɛ dɔw ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yira n na ni heure kelen in na aw kan bɛn